Ikube yo. Ah? Ame misiri kono. Do nana fuko nyingo do e demseni flash. Akina fo ko andara Mali saraka demseni. Ne fana ko ala mangwe be mi. Mu yi demseni shwe ni korna kalambay. Mishi konondo. Ama fama nyininga. Fo an yɛrɛ ka garibu warni ko banguna jamana faamaw ta ko Konaté be yɛrɛ ayi donc min mine kunkolo la bɛɛ k'i se ko ni kɛ an ko kɔrɔna kalanba kɛ karamɔgɔ minnu bɛ yen dɔ bɛ don a bɛɛ tigɛ parce que a bɛ karamɔgɔ ni ko an ka kɔrɔna kalan a bɛ dɔw de kɔnɔ ko faamaw de bɛ wari di ne ma faamaw tulo bɛ ne kalan ne yɛrɛ ta de ni maabaw nana sogow da ne na min se ko kɛ an ye sogo ta naaniw bɔ ka tɛmɛ o donc o la denw taara ala sɔnna denw se ne wala ko ye ko denw ka tagali ani k'u segin k'o de kun ye Mali kun tiɲɛna Mali kun taara kuma Mali seginna ni ale ko la ko jamana bi basigi ni an ka dugawu ye an ma siga o la kɔrɔna siɲɛ kelen bi cogo di surtout 113 donc a dakɔnɔ kuma a jaabilen an bɛ dugawu k'a ye dɔrɔn ala ka hɛrɛ k'a n'a ye ala ka a garijɛgɛ parce que adamaden ni ɲɛ bɔr'i bolo ka ban a ko ka ca mais ni ala ye i dɛmɛ i bɛ fisaya ɲɛtigiw ye ni ala y'i dɛmɛ i ka barika ɲini i bɛ fisaya ɲɛbɔ ye i tɛ defoya la Mamadou Konaté nin e ye palani y'a bolo ka taa dɔ da la ale bi dɔ min to Dubai ka misi d'a ma a ma ban wa a ye ala minɛ de ka layla turu a ma bɔ a kalama yɛrɛ a ye ala minɛ de donc an ka to ala kɔ wele Gako n bɛna misi di ka taa di ma dunya ma sini a ko ka layla turu kadiri n'a ye an ka to ala kɔ film dɔ bɛ yen nabarani ni fɛn dɔ n m'a dɔn ni i delila ka film min lajɛ an tun b'a lajɛ duuru de nabara sen t'ale kɔrɔ ka taama nka ale ɲɛ ka ɲi fɛn dɔ ɲɛ tɛ ale kunna mais a sen ka ɲi karate film de don o fila kɛra teri ye min bɛ yen n'o ɲɛ minɛnen don o sen ka kɛnɛ sen tɛ min na o ɲɛ ka ɲi o tuma o fila y'u sigi ɲɔgɔn kan na a kɛra mɔgɔ kelen ye an karamɔgɔ olu fila de tun y'o film acteur ye o tɛ fara ɲɔgɔn kan ye wa donc an ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu kɛ jamana ye ɲuman kɔni tɛ bi ɲuman tɛ bi dɛ donc o la minnu ye an dɛmɛ siège la i b'a fɔ guruputigi ye n t'a fɛ ka gurupu yɛrɛ ye ɲɛ na ni masa tɛrɛni a ka fɔlɔ ɲini a kana taa n ka so dɛ a ka fɔlɔ n'a ye masa tɛrɛni na n ka taa ɲɛ d'a kan ye sini sutigɛ bɛ yen sini sutigɛ bɛ masa tɛrɛni na sutigɛ min bɛ kɛ so kɔnɔ juma o juma ni ala sɔnna an bɛna kɛ masa tɛrɛni na sini donc ni an sera ka gurupu ɲɛ ye o bɛ diya n ye a kana taa n'a ye n ka so dɛ ka sini ye ye ala de ta don a kɛra ala de kama wa a nana lɛlɛturu kadiri kama mais an y'a ɲini ala fɛ ni kosɔn bɛ lɛlɛturu kadiri la ala kana an balimakɛ kɔ tiɲɛ ala kana ɲɛ tiɲɛ dugawu n'i y'a ɲini i b'a sɔrɔ Gako ala ye exemple bɛɛ jira an na kɛnɛ kan i ka mangoro n'a denna ni mangoro den ka misɛn ni nunkurunin don i b'a kɛ a yɛlɛma k'a kɛ kɔɲɛkun ye walima girife ou bien sumalen i b'a girife de bon mɔgɔ fana bɛ ten ni ko tiɲɛnen don i bolo dɔrɔn ɲuman kɛ i ka ko bɛ girife donc an b'a fɔ et puis mun ye kabako ye ko ninnu bɛɛ kɛbaga ye denmisɛnninw de ye merci marraine min bɛ fɔ la denmisɛnnin de don a ma kɔrɔ min i to Amérique ka 10 millions filala bila ka na denmisɛnnin don m'a f'i ɲɛna ko ninnu moto sanna in ale de kelen tɛ moteur tigi ye denmisɛnnin don
ko ninnu bɛ denmisɛnninw bolo koyi hali n'i ye jamanaw lajɛ sisan denmisɛnninw de b'u kunna dɛ an b'o waatiw de la denmisɛnninw ka wuli k'u jɔ nka ko ni kɛlɛ nana e fa si ye san 90 ni kɛlɛ nana a bɛ bɔ de a ti bɔ aw funankew de bɛ bɔ kumana ni baara o baara dɛmɛ kɛbaga kɛra funankew ye hakilisigi b'o la ala bɛ ka yɛlɛmaw kɛ fan bɛɛ fɛ e ka an kɛrɛfɛ jamana présidentw lajɛ kɛ a bɛɛ ye denmisɛnninw de ka taa donc o kuma de sera dɛ o kuma de sera kumana an ka sabali ka ko to ɲɔgɔn ta la ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni waati min kuma sera ni k'o ti kɛ an karamɔgɔ ni ala y'i bonya a bɛ k'i kɔ dɛ parce que ala sɔnna ko ma n'i ma sɔn ko fila don a b'i faga a bɛ k'i kɔ ou bien a b'i malo a bɛ k'i ɲɛna man da fɔ maa lawuli nin kama i dalamagala de munna an bɛ dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ bindu ye a ye dugawuba min kɛ ne tɛna foyi fara nin ni ala sɔnna k'ale ɲɛ bɔ a bolo o ka ko ale ma f'ale ka tila k'o ɲɛntanya kalifa ala la k'i siyɛn ala la n'o ye a dun ti dugukolo finya n'a jɛya dɔn fatiya foyi ti k'an bolo o b'a bɔ an bɛ dugawu k'a ye dɔrɔn ala ka si jan ni kɛnɛya di an ma muso mana kɛ cogo o cogo i bɛ kɛ dɔ ka mara de la donc ni sigiyɔrɔ nɔgɔyalen tɛ an b'a ɲini ala fɛ sin yɛrɛ fana bonya kama ka nɔgɔya n'o yɛrɛ nɔgɔyalen don fana an b'a ɲini ala fɛ ala ka ni a ka sotigi ma ɲɔgɔn ka i yɛrɛ fo ka k'u kari barika da komi an y'a f'i ye baara daminɛ na cogo min su kɛnɛ b'an kɔ ye an kɔni bolila dɔrɔn an bɛna layidu dafa dɔrɔn ka segin ka taa sinon du kɔnɔna dusukun kamikami de don su in na o la an tɛna se ka taa yɔrɔ jan bilen ni a kun bɛ bɛn aw ma anw b'a ɲɔngiri su in na tiɲɛ yɛrɛ la layidu n y'a fɔ n ka technicien u yɛrɛ ko ko ka hali Konaté ye ko Konaté ka layidu ko n'a ye layidu min ta n'a ma ni an kun mana motɛri ko in fana parce que mɔgɔ b'a fɔ a fɔra a don an ko ko a ɲɛnabɔra ka ban bon a ɲɛnabɔra ka ban a bɛ komi jeu ka misiri ko jeu ka misiri kun bɛ yen a bɛ se san kelen ma a kun bɛ se san 20 kun bɛ se o ma o bɛ san 10 bɔ ne taara dugutigi ko Konaté don wa n ko a ko ala ni ce ko nin ye ne ɲɛ dalen Konaté kan a ko Konaté k'a fɔra k'i ka dugawu bɛ jaabi ko hami kelen bɛ ne na n ko ye mun ye ko a b'a fɛ jeu ka misiri ka ban n'i ye misiri jɔ mɔgɔw de bɛ taa jɔ aran na ni min donna na o ka wari sara de o ti kɛ o kumana ni mɔgɔ min ko a bɛ misiri jɔ o bɛ ka hami ni misiri ko ye o ye ala kungo de donc ne ma se ka ne ko alima dugutigi ma n ko misiri jɔra ka ban a k'i ko cogo di n ko n bɛ san kelen d'i ma komi misiri in kun ka bɔ n ko wa dayɛlɛ don an bɛ jɔ ɲɔgɔn kɔrɔ u ka arajo dɔ bɛ yen arajo in tɔgɔ ye di arajo danaya ja olu ye kan in ta a bɛ komi ne bɛ taga Magan don min n ka Magan taga laban sani an ka se Magan Jawara t'an bɛ wajulu kɛnɛba dɔ la a ko ɲina arafa la ko ne ka dugawu den ni ne ka barika den min Magan ko ɲina kɔni arafa la ko sanji bɛ na o y'a sɔrɔ arafa ma se fɔlɔ arafa ma se o tuma mɔgɔw kɛra fila ye dɔw y'a kan ta f'u b'a jouer taxiw kɔnɔ ka taa arafa ma se fɔlɔ o Konaté bɛ s'a bɛ na minnu bɛ yen ni an maloli man d'u ye fiyewu olu y'a datugu ka bila yen kabako de don koyi a fɔra wajulu kɛnɛ min kan an karamɔgɔ a kabako don dɛ a fana ma fɛn fɔ ne ye ne fana taara arafa kɛnɛ kan ne ka yɛsi dugawu dɔ bɛ yen ne y'a bɔ yɔrɔ min na k'an kun ja n'a papiye ma na o sanji y'a ɲigin o don de sa minnu bɛ yen n'u ye Konaté kanu ka Jawara kanu a bilali damatɛ dɔ o taara bafulu de sigi u ka daw la k'a fili man nin fana kɛra ten ne ko dugutigi ma n ko misiri dayɛlɛli ko tɛ dɛ a dayɛlɛ don min na n jɔ i kɛrɛfɛ ne ye seko ye 20 ye n y'o di mɔgɔw y'a sɛbɛn ka bila kalo 1 kalo 2 kalo 3 fo kalo 10 kalo 11 kalo 11 sera tile 25 ma arajo so mɔgɔw
o bɛ ɲini ka fuser ni tulo cɛ fo fuser nana ni telefɔni ye ko vraiment ko Zeka ko ka kuma ka ca ko misi ko ne ko misiri bi jɔ n b'u passé ma o ni ne kumana ne ko ala de bɛna misiri bili wa n yɛrɛ de b'a bili ko ne ko ala n ko bon ala kungo ye a kana kuma ne fɛ o ye ala kungo de ja o yɔrɔ ye ala dimi tile 30 bi dafa sini dɔ nana misiri wari bɛɛ sara k'a bɛɛ bili bi ou bien ka kɛ n'a don yɛrɛ de don wa ka kɛ n'a san kelen yɛrɛ a san kelen don ka tila ka layidu ta misiri baara tɔ k'a finition bɛɛ kɛ k'a ban pewu promesse fana dir'u ma misiri bili don a dayɛlɛ don komi a ko nasɔn ninnu ne tagalen a kɛnɛw ka a man di ye parce que dɔw bɛ k'i kando i t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u ka samara ka di ala ye ka tɛmɛ e kan kando man ɲi e ka ko ka micro minɛ e ka fɔ Konaté maaba ye a ka dogo bɛ jaabi Binu k'a minɛ a Konaté maaba ye a ka dogo bɛ jaabi Fuseni k'a minɛ a ma Konaté tɔgɔ fɔ mɔgɔw b'a fɔ cɛ a ko man di Konaté Fuseni ye n wɛrɛ nka bɛɛ Konaté fɔ a ma fɔ ne yɛrɛ fana bɛna a lajɛ dɔrɔn Fuseni de maa ye kando man ɲi mais nin na komi ne de y'a fɔ kɛnɛ kan n bɛ jɔ dugutigi kɛrɛfɛ o tuma n bɛ taa an taara misiri dayɛlɛla ja ala tun bɛ ka dugutigi ni fana bila de ka nin layidu ma misiri dayɛlɛla an y'an jɔ ɲɔgɔn kɔrɔ a ko Konaté y'a fɔ dɛ an y'a arakan 2 seri ɲɔgɔn kɛrɛfɛ mais a ma mɛn o kɔfɛ k'a fɔ adamaden c'est-à-dire n ye nin kɛ ala kama ko b'an ka ko la ka ko an k'a kɛ ala kama n'an y'a kɛ ala kama wallahi an bɛ lafiya donc dɛmɛ kɛbagaw an b'u fo ka masatɛrɛni lamini jama bɛɛ fo ka k'u sini masatɛrɛni kɛrɛfɛ du mɔgɔw dɔw bɛ taa seli daga 12 kɛ sa k'a bɛɛ fafa k'a bila ɲɛgɛnda la dunanw kana dɔrɔn donc vraiment bɛɛ n'i k'ale tɛna sɔrɔ sira donc seli ci dɔ don su ci dɔ don ka ɲa mɔgɔ dɔ ma dɔrɔn n'i mago bila n ka ɲɛgɛn na o bɛ dɔ don ale kɛnɛ na donc an bɛ u bɛɛ fo ka u barikada ka i yɛrɛ fo ka i barikada donc ala k'i ci kuma ɲuman fɔ la micro ko a tɔgɔ ye di moteur ko ye ne da kun tɛ s'a ma yɛrɛ mais e de ko kurantigɛ ba in na an b'a fɛ an ka wali ka kɛ e de y'a fɔ ne m'a dɔn n t'a dɔn i bɛna fɔ e y'o fɔ o kɛra et puis a kɛli dɔrɔn tɛ dɛ tile joli de don karadon bi alamisa ye tile 2 araba dɔrɔn de don bon est ce que ni an yɛrɛ kun da n ko ala t'i dɔn ka ban dugawu jaabi don c'est à dire k'a fɔ n'i ye nin fɔ dɔrɔn n b'i jaabi ni adamadenw tun bɛ se k'a don dɔn k'a heure dɔn an ye nin moteur ko dugawu kɛ don min na n'an kun y'a dɔn k'a bɛ kɛ tigi taki ye tan an b'a fɔ dɔrɔn ala kana joli bɔ an ka jamana kan bilen o de la mɔgɔ ala ka an ci ɲuman na Konaté a dugawu jaabi double ye min ye e m'o yɔrɔ ye o ayi m'o ye an ko an bɛ ala deli komi kurantigɛ ko bɛ sen na fɛn min bɛ se ka to kuran kana an janfa k'an to baara la an balimakɛ ye groupe layidu ta o tɛ kɛ Konaté ka groupe ye kuda ye wa badabada kɔni o tɛ badabada ye Konaté bɛ wajuli kɛ yɔrɔ n'a bɛ taa tona o b'a sɔrɔ Modibo y'a ta n'a bɛ taa ni basumala duwawu bɛ kalan ni kuranden ye groupe ni wuli ne ko man ka matɛmu na o de don wa a bɔlen n'o fɛ dɛ a bɔlen n'o fɛ dɛ n kɔni m'a ye fɔlɔ nka kura kɔni don a bɛ san sini ka kan o tɛ kuda ye yan donc ala ko o bɛ ɲɛnabɔ ko ma to ala masa wa ala y'i to masaya fana na marɛni bɛ Makan kɛnɛ denbaya dilen don min ma o bɛ Makan o fana y'i to yen ka Afrika sɛni mɔgɔw wele olu n'u ka groupe de don wa groupe dɔrɔn wa n'olu ta tɛna kɛ énergie yɛrɛ ye sa dɛ mais olu ta in di wele groupe o de y'a bɛɛ ye c'est-à-dire marɛni y'i to n ka cɛ ka groupe ka taa sigi kɛnɛ a bɛ sigi yen de kura bɛ sigi yen
ala mo layidu timɛna k'a fɔ bɔ nin bɛ kɛ Konate ta ye badabada o y'i to Makan ka Afrika sɛni mɔgɔw wele pour que olu ka minɛnw ka taa a bɛ miliyɔn 3 bɔ a b'o bɔ u ka taa n'u ka podium ni fɛn bɛɛ ye k'a bɛɛ labɛn k'a sigi dɔrɔn Konate b'a sigi dɔrɔn n'i ko o b'a sɔrɔ an dara i b'a kalama wa a dɔ sera ka a ti sa n ko don dɔ kɛra u ye n kɔri ka dɛsɛ ko ɛri sera ayi papiye ni kɔni gawakɛ sigilen jɛnkuru bafuw cɛ ni na i bɛ kuma nɛsinɛsi zugula an karamɔgɔ u ye n kɔri ka papiye n'u sɛbɛn ka dɛsɛ f'a tɔ kɛra u bɛ n ka buloki ta kɔ n ko n tɛ wuli sa pɛrɛnite donc o la mais n bɛ min ɲini Modibo fɛ Gakou Aïdara ye fɛn kelen fɔ ne ye ne bɛna yɛlɛma n ka sukɔrɔnin na don min a ko nin tɛ Konate ka so ye ko nin y'a bugu yɔrɔ ye k'a min to yan de k'a ka so jɔ a don n nana fɔ Bani ye n ko n bɛ yɛlɛma n ka so kɔnɔ don jumɛn ko n ka Mawuludu kalo ta ko yɛrɛ adresse yɛrɛ ko n yɛlɛmana yan Mawuludu kalo la k'o tɛ tunu o ye trace de bon ne bɛ min ɲini fise ninnu fɛ groupe kura min n'a bɛ taga tasuma ka wuli groupe in na Laylatul Kadiri don sundigɛ bɛ yen sundigɛ bɛ yen o tuma a ka wuli o la k'a yelen bɔ o la donc o bɛ komi a ye san 80 ni san 3 kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ ne na san 80 ani san 3 kalo 1000 a tigi y'o de kɛ a hɛrɛ ka bon ne ye quoi Ala ko khayrun min alfi shahr mais mina kabako de la maka samara ye joli dugufara ye joli kira ye den 7 sɔrɔ alikaba bɛ to a ko siɲɛ 7 safa ni maruwa 7 shetana bi bɔ 7 bɛlɛkisɛ la sigiyɔrɔma 7 o 7 hɔrɔma kama mɔgɔ 7 bɛ jɔ lawusi suma na furu 7 sirila lawusi la o 7 bonya kama n'i ye miyata ni warikɛ den 7 d'i ma i k'a di filiyatɔw ma Konate bara kɔrɔ ye yake salu awɔ n'u ye ɲumanw kɛ n'u ka wariw ye marraine y'a ta kɛ o y'a kɛ n'a ka wari ye guruputigi y'a ta kɛ o y'a kɛ n'a ka wari ye siège-tigiw y'a o ta kɛ n'u ka wari ye nka toujours Konate bɛ sanfɛ ne bɛ n ta kɛ ni n ka dɔnni de warikɛ don o don i tɛgɛ la i b'a fɔ Alakira kosɔn Ala ka nin nɔgɔya ne ye sallallahu alaihi wasallam Seydina Jawara ye min fara a ka so la karamɔgɔ bonya na ko Alakira kosɔn n yafara diɲɛ bɛɛ ma Ala barika don nin warikɛ in na i b'a don i tɛgɛ la kira yafara diɲɛ bɛɛ ma ɲatani den 7 a den 7 sini a b'i sɔrɔ so kɔnɔ yan ni min nana ko ale ye filiyatɔ ye k'a sɔrɔ i tɛ filiyatɔ ye i bɛ kɛ filiyatɔ ye o don dɛ mɔgɔ dɔ bɛ yen i cɛ fatura mais i denw bɛ hɛrɛ kɛ i ye i yɛrɛ cɛ ɲɛnama t'o kɛ olu ko tɛ n b'a kɛ de bi dɔw bɛ yen a fɔr'u ye komi a ka sotigi tun bɛ so sara sotigi fatura a tɛ bɔda ɲini n ka m'o ɲɔgɔnnaw ma o gɛlɛyabagatɔw n ka m'olu ma sini n b'a den 7 bila ka na d'i ma Laylatul Kadiri bonya kama o fana o ye seko ye a bɛ fɔlɔ bindu la awɔ a bɛ fɔlɔ bindu la tuma ni bindu ta bɔra la a tɔ ye joli ye 6 an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn su in na Konate nana bonyamasegin de la su in na ani layidu timɛ o nɔ tɛ kanubaga dɔ bɛ yen a bɔra Burukina ka na fɛ yen u b'a wele ko Ivo ale fatura bi su in na yɛrɛ 20h waati Konate fɛ yen Konate yɛrɛ u bɔra a bila yɔrɔ de la morgue la ka sɔrɔ ka na yan layidu timɛ kama bari n'a kumana mɔgɔw bɛ ɲininkali kɛ fan bɛɛ Konate mana an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma k'a ɲini Ala fɛ Ala ka sini jour Ala k'o fara an si kan an bɛ ɲɔgɔn
Abokar Baro tɔgɔ ye Abokar Baro ne b'a wele ko Ibo o mɔgɔ ko hakili to a la radio liberté Ibo tɛ dɛ o ye joli ka chauffeur ye n'a kuma fɔra liberté la n'a ma wala o kuma an kun ye dugawu min kɛrɛnkɛrɛn ni Ala sɔnna komi Lailatul Qadri a dugawu tɛ dun n'i ye fɛn min fɔ a kɛnɛ kan Ala b'a fɔ de k'i ye san 80 ni san 3 ni kalo 4 de kɛ o ko la donc an kun ye dugawu min programme an ye o bɛɛ bila ka Lailatul Qadri ka sini su donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da ni Ala sɔnna